Hamza y'i kanto ko an bɛ ka Alakira ka ordre dɔrɔn de kɔnɔ sisan ka tasuma jigin ni kafiri jama kan. N balimakɛ n balimamuso ni anw ka filimu ta ko 6nan ye n'o y'a numéro 6 ye. Aw n'aw balimakɛ do Bayisa Dukure Achec Yakuba Dukure denkɛ an y'an kale aw ye. K'a fɔ Alakira Muhamad alayhi salatu wa salama a ka ɲɛnɛmaya anw bɛna kɛ image ye a jaw k'a yira aw la cogo min k'i ka kira ka histoire dɔn kira min n'a y'a f'u ye k'i ka limaniya tɛ dafa abadan ka sɔrɔ i ma kɛ ale fɛ ka tɛmɛ i fa ni ba ni ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan e bɛ k'o fɛ cogo di e b'o kanu cogo di ka sɔrɔ o ka histoire o ka ɲɛnɛmaya o ka hayatu o ye gɛlɛya yani gɛlɛyaba minnu kun e kama o ye sɛgɛn jugu minnu kun e kama silamɛya kama e m'o dɔn a ye nin jaw cari aw balimaw n'aw sinjiw cɛ a y'a di aw furumusow ma k'a da aw wolodenw ma nin ye Uhudu kɛlɛ don ye kɛlɛba filanan min kɛra silamɛw ni kafiriw cɛ ni kɛlɛ in kɛra ka bɛn Shawwal kalo tile 7nan de ma hijira kalo san 3 Alakira ye bɔ min kɛ Makan ka yɛlɛma Madina a bɛ fɔ nin ma ko hijira ni kɛlɛ silamɛw ka kɛlɛ bolo n'o y'u ka kiyada ye kɛlɛ kuntigi a commandement tun bɛ Alakira de bolo alayhi salatu wa salama ni don kafiriw ka kɛlɛ bolo a commandement o tun bɛ Abu Sufyan bun Harbi de bolo. Ni kɛlɛ don silamɛw ka soldasi jama bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɛn mɔgɔ 1000 de ma kafiriw ka soldasi bɛɛ tun bɛ bɛn mɔgɔ 3,000 de ma mais nin don Alakira Muhamad alayhi salatu wa salam ani cɛ 1000 bɛ ka bɔ k'u bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la waati min munafiki dɔ nin jugu dɔ hypocrite den dɔ Madina kɔnɔ a ye silamɛw nɛgɛ k'u nɛgɛ ka kuma caman fɔ ka mɔgɔw la décourager ka maa 300 salo ka bɔ Alakira ka soldasiw la k'a tɔ to maa 700 ye maa 700 de bɔra k'a fɔ an ni n'an ka nafolo Alakira anw bi ko anw t'i janfa a gɛlɛya a n'a nɔgɔya anw bi ko an ka taa. النبي يسأل هل رأيت هؤلاء؟ رأيتهم. Hamza Alakira bɛ ɲininkali la dɛ ko maa minnu bɛ kulujula y'u ye wa Hamza y'i kanto sabakɛ ma ko a ɲɛ b'u la mais ma se ka ninnu dɔn dɛ Alakira ye ne ci ma ko n k'a f'i ye Hamza ɲɛ tɛ k'a ye maa 50 layɛlɛ kulu sanfɛ kɛlɛ nɔgɔyara a gɛlɛyara olu kana bɔ kulu sanfɛ kira ye ko dɔn kira de a b'a dɔn Khalid bun Walid n'a ka cɛw jɔlen don janfa de b'u kɔnɔ a b'o dɔn tigi Khalid filɛ kɛlɛ bɛ ka kɛrɛw na kulu kɔfɛla de don i bɛ se ka munumunu ka bɔ kɔfɛ o de ye Khalid ka laɲini ni kɛlɛ ɲagamina olu bɛ munumunu ka bɔ kulu kɔfɛ ka na silamɛw attaquer o la dɔw bɛ ɲɛfɛ dɔw b'aw kɔfɛ nin ye Alakira ka ladilikan gɛlɛn fɔlɔ ye Uhudi cɛw ma k'aw kana kulu bila anw gagnera o anw ma gagné aw ka to sanfɛ. ماذا ترى يا حمزة؟ إنهم أكثر عددا ولكننا بالإيمان أكثر قوة نراهم sabake Hamza ɲininka ke hakilina ye mun ye nin kafiru la Hamza ko u ka ca o ye caya dan ye nka mais anw ka limaniya de ka bon Allahu la ka tɛmɛ olu kan anw ka fanga ye Ala de ye silamɛkɛ silamɛmuso ni ye Uhudu don ye dɛ nin don silamɛw ye ko dɔ kɛ min ma bɛn Alaba ma o ye mun ye o ye ka sɔn u yɛrɛ ye kojugu k'a fɔ an ka ca bi foyi tɛ se ka anw lajɔ ka kɔnte u yɛrɛ kan k'a fɔ anw fitinin anw sera Badiri cɛw la anw fitinin kafiri jama caman anw sera o la kuma tɛ bi anw 1000 ma an bɛ ninnu daji ka bɔ yen o kɛra ko ye min ma diya Alaba ye dɛ silamɛkɛ i jigi da Ala kan silamɛ muso i jigi da Ala kan i ka se bi yo se t'i ye o a bila i kunna e n'i ka se bɛɛ ye Ala de ye Ala ka jɛn de b'a to i bɛ se ko la mais n'i ye Ala bɔ i ka ko la dɔrɔn Ala bɛ dimi a b'i labila n'i ye kɛlɛ daminɛtɔ ye kafiriw ni silamɛw bɛ n'u kari ɲɔgɔn na Uhudi kɛlɛ don a y'aw labɛn a y'a gosi a ye kasi a ye sanpɛrɛ jigin u kan a ye flèche jigin u kan a ye bɔnni kɛ an ka taa. Ni anw ni kafiru karilen ɲɔgɔn na Badiri don Ala ka waraba wara minɛ wara Hamza cɛminɛ cɛ a bɛ cɛw cɛla a bɛ cɛw ta kini a b'u ta numa nin don anw hakili sigilen don Seyidu bɛ tali kɛ kini a bɛ tali kɛ numa nin don cɛw ka ca Abdurahman bun Awfu bɛ kɛlɛ kɔnɔ Umar ninnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ Usmana ninnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ Ali Badaraw bɛ kɛlɛ kɔnɔ u bɛ kafiru gosi ni sira bɛɛ ye u bɛ cɛw turu u kanw kan u bɛ cɛw halaki kulekan ye kelen pe la ilaha
إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون فرافين كدو فلي بلن اوديه واشي افلي نيدو واشي كجيلا تيكي كلان انا تشين ابيبي حمزه فالي بولو baru bado tete mi mesika jo Hamza yen face à face là washi be belenike fleshi ba bolo bien jambain ba bolo ale be joini Hamza Hamza abe koshirike wallahi abe chew koshi abe kafiru koshi wallahi washi be belenina aw nye balade tobe kelela ale be muso bakoro yani belenina e ka lage ban halate maloya aya lage de washi be Hamza yinina أكبر على كورا بابنا استشهد حمزة سوف حمزة سرا أنا حمزة تجرو سرا أنا كافر من أيو من حمزة بينوي حمزة فقا nido kafiru ye boli fisaya ni dɔwɛrɛ ye hindu filɛ maka masamusoni tere juguni u ka jo de bena dɛ a ko n'a ma ɲa boli kɔni kɔ a tɛ jo ta a ye ala in kɔni ta sa aw bɛɛ bɛ taa min aw kana boli sa ala n ko bi ye tajuru sara don ye kuresu aw bɛ boli ka taa min aw kana boli cɛ kafiru bɛɛ bolila an gagner san kɔni an ser'u la koyi aw kana jigi ala kira ma fɔ aw kana jigi wa aw tɛ ala kira ka kumakan lamɛn a ye silamɛw ye kɛlɛ in problème yɔrɔ de filɛ aw kɔrɔ tan ala kira ko ninnu kana jigi ɲɛ bɛ Khalidi jɔlen na ka ninnu dɔrɔn de kɔnɔ bari ne ninnu jiginna de Khalidi bɛ se k'i permettre ka janfa kɛ ka bɔ kulu kɛfɛ ka tasuma jigin silamɛw kan mais a filɛ aw kana taa a ye na ala kira ko aw kana jigi ala o bɛɛ la u jiginna Khalidi ko wala anw bɛ nin de kɔ an ka munumunu an ka taa jigiw kan Allahu akbar ɲɛbɛ u bɛɛ bɛ ka boli ka jigin ka taa fɛnw tɔmɔ parce que ko kafiru bolila ka taa olu gagner kira dun ye kangari daw ye aw k'aw jɔ aw k'a to tɔ ninnu bolo aw k'aw ta kɛ surveillance ye a bɛ nin cogo la n'i ma ala kira lamɛn i bɛ kasara diɲɛ kɔnɔ wa i bɛ kasara lahara dɛ wallahi Khalid bɛ munumunu kulu kɔfɛ a bɛ na tali kɛ cɛw la kelen sisan ni ye kɛlɛ tiɲɛnen anw bolo Uhudi don anw ma alakira lamɛn o de ye nin lase anw ma sinon anw tun gagner dɛ kafiru tun ye boli fisaya ni dɔwɛrɛ ni ye Khalid bin Walidu ye Walidu denkɛ a bɛ cɛw ɲɛ cɛ minɛ cɛ don dɛ cɛ min kafirilama semaka la kuma tɛ o silamɛlama ma n ko nin cɛ in de bɛ na tubi ka baara da kafiru kan ka baara da kafiriya kan ka kafiri jamana dilan bɛɛ ci a b'a dilan bɛɛ ci a bɛ fɔ nin cɛ nin ma ko Seifullahi Masulul o don ma se dɛ nin y'a kafirilama ye ni don Khalidu bɛ bɔrɔntɔli kɛ a bɛ silamɛw ta kini a b'u ta numa a ko kɛra baara ye a ko kɛra soroba ɲagami ye a ko kɛra anw t'a dɔn an b'an komi k'an jami kafiru bɛ anw ɲɛfɛ kafiru bɛ anw kɔfɛ a kɛra baara ye ko ɲagamina ko bilenna ka kalaya dɛ Bilali ko alakira bɛ min cɛ ko ne y'a mɛn k'u ye alakira faga dɛ silamɛ dɔ y'i kule k'a fɔ ko ko alakira sara k'u ye alakira faga u ye Muhamadu faga dɛ nin ye nkalon kuma ye nin ye janfa kuma ye wa nin ye sitanɛ ka fɛɛrɛ ye dɛ taɲɛ bɛ ka kɛ silamɛw la drapeau in kana ben la ilaha illallah drapeau kana ben wa nin ye kira protégé tɔ ye kira ma ben dɛ nin yɔrɔ de la sahabaw caman bolila ka t'u dabiri alakira kunna alayhi salatu wassalam alakira filɛ nin ye alakira jogina a ye segin kɔ alakira jogina
Islameu ni doma dia ni de kele kira Muhammad alayhi salatu wasalam jogina anyefe nyu ka kari joli bora ala kira la ni do Islameu be ka boli ka kulu segere de kele chenao ni do de ka afrike do ininda ala kira ninka ko fa ale ka Muhammadu koba abe kule abe boli kana abe ala kira wole ko ala kira be mi Muhammadu be mi ni chen tode ko abibun khalafi abe kule muruba bolo asele alakira ma e murubo kaba jigin alakira e murubo aya turu chena walma e bien turu chena chen sara o de kira ma kelempe alakira e mami faga akanyena maya bela jele akira ni kele doni sabo bena ubi ujo alakira ni fleshu che ubi ujo alakira ni bien che cheu be ben kira nyene cheu ko fo au be de ka safolo sebe soroka ke alakira ma ni yoro la islamo usira ka buli ka yele kulu sanfɛ kɛlɛ tiɲɛna Khalid bɛ kafiru ɲɛfɛ a bɛ kule a bɛ kuma النصر نصرك يا خالد لا يزال هناك Khalid ni dɛmɛ kɔni e ka dɛmɛ de ni kɛlɛ tɔgɔ ye e ta ye dɛ e de bɛ nin kɛlɛ tɔgɔ ta ye kabako kɛ bisa ni y'a sɔrɔ anw bɛ kulu sanfɛ nin do a ma ɲa a ma diya silamɛw la mun y'a se anw ma an bɛ segin a kan alakira ka kumaw olu fɔɲɔgɔnkɔyali de don kafirikɛ bɛ kule a b'a fɔ ya Muhammad Muhammadu kulo bɛ ne la wa bi ye anw ka don ye dɛ wa nin de y'anw ka kɛlɛ ye wa nin ye anw ka jo Hubali ka baara ye bi ye Hubali ka don ye alakira ko k'a fɔ aw ye kafiru ala de ka bon wa se bɛɛ ye ala ta ye anw ka maa minnu sara a bɛɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ wa aw ka maa ma sara a bɛɛ bɛ jahanama tasuma kɔnɔ anw ka jo Uza b'anw bolo ala dun t'aw bolo Allahu ye anw tigi ye wa tigi t'aw kafiru la ni bɛɛ lajɛlen kɔ Washi ani Hindu bena Hindu kalekan ye ko Hamza y'ale balimaw faga ko fo ka Hamza faga ala ka waraba dalen filɛ Hamza su dalen filɛ a shahidu su ala Uhudi kɛlɛ don wallahi cɛw ye gɛlɛyaw de ta cɛw ye ɲanu de ta cɛw ye tɔɔrɔyaw de ta silamɛya diinɛ in kama don de tɛmɛna don gɛlɛnw de tɛmɛna Washi a ye biɲɛja in bɔgɔti ka bɔ Hamza disi la waraba y'i da k'i ja ko n'i ye jakumaden ka kulonkɛ kɛ suruku su golo la saya ye mɔnɛ ye Hamza e kulo bɛ ne kan na i tɛ mɛnni fana kɛ tugun ne de don Hindu Utuba denmuso e hakili bɛ Utuba la e ye min faga dɛ n balimakɛ n kɔrɔkɛ n fa Hamza e de ye nin bɛɛ faga dɛ الموت قليل عليك وحشي ako saya tini ka taa juru sara bɔ e la Hamza Washi a ka fini faran a fara sisan i ka disi faran n ka biɲɛ bɔ sisan Hindu a y'i bolo don Hamza kɔnɔ a y'a biɲɛ bɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un خسروا المعركة ألقوا السيوف ويحملون الفوز u ye kɛlɛ perdi mais o bɛɛ lajɛlen kɛlen no nisɔndiya koba de y'u bolo koyi nu ye kabako mɔgɔw ye ni ye silamɛ minɛnenw ye kɛlɛ kɔfɛ kafiru bɛ k'u bila travaux forcés la cɛ dɔ in b'i kanto dɔ in ma ko ninnu kɔni u ko ni olu ka kunnawolo de ye ko alaba de bɛ ka olu ka limaniya kɔrɔbɔ ninnu du bɛ k'u ka kɛlɛ kɛ ala ko kɛlɛ kɛ i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo min kabako don dɛ kafirikɛ dɔ in b'a fɔ a ye ko Makan de y'u ka laɲiniba yɛrɛ ye kafirikɛ tɔgɔlen dɔ ko u dun bɛna Makan minɛ dɛ u ka wahayu jiginna o u dalen do kuranɛ min na wahayu jiginna k'a fɔ k'u bɛna Makan dɛ k'u bɛna alikaba munumunu cɛ dɔ b'a fɔ a ye ko o tuma Abu Sufiyana ka fɛɛrɛw ye mun ye o ko la sisan k'u bɛɛ minɛ wa ayi k'u bɛna u bɛna kɛlɛkɛminɛn t'u bolo u bɛna Makan u bɛna alikaba munumunu wa ko fɛn tɛ se k'o kunbɛn dɛ u bɛ sɔn ka bɔ kɛlɛkɛminɛn t'u bolo a b'u kunna k'a fɔ u ka limaniya b'u kisi ka bɔ ko bɛɛ lajɛlen ma koyi mais n dalen don min kɔni na u bɛ sɔn ka bɛn fɛɛrɛba kɔnɔ nin senfɛ Abu Sufiyani ka fɛɛrɛw la dɛ
Ni ye anw silamɛ jama bɔlen ye Madina k'an kunda Makan kan anw kelen no ka anw bila an ka hiji kɛ finiw na anw bɛɛ lajɛlen dafalen a ye diɲɛ kafiriw wele ka na nin yɔrɔ la minnu bɛ a esaye k'u bɛ silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ko kira nana ni bengali de ye a nana ni fagali de ye ko silamɛya ye karabali diinɛ ye ko jihadu diinɛ don ko kɛlɛ diinɛ don bɔmuci diinɛ don o tɛ kɛ la wa hasha ni e ye nin histoire ta ka se nin yɔrɔ la e b'a faamu alakira Muhammad alayhi salatu wasalam don si da kelen a ka laɲini tɛ kɛlɛ ye kafiriw de jɔra ɲɛ k'a tɛ kɛ i ta in tɛ kɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ ɲani bɛɛ fagali bɛɛ bengali bɛɛ juguya bɛɛ ta k'a da n'a nɔfɛ mɔgɔw kan a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye a y'a jɔ kafiriya ɲɛ silamɛya bamuru fosi la ni o fosi la ka ban ni tiɲɛ ni nkalon ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na don cogo t'o la dɛ wa nin ye anw bɔlen ye anw kɛlen ka bɛnkan kɛ ani magankaw cɛ kan tɛ n'u faga dɛ an bɛ bɔ k'an bɛ na u ye bɛnkan d'anw ma o akɔriw siɲɛna ka ban an ni kɛlɛkɛminɛn foyi ma bɔ anw nana an bɛ k'an kunda Makan kan an bɛ taa munumunu alikaaba la ni don anw bɛɛ lajɛlen ka kumakan ye kelen ye labbeika Allahumma labbeika anw y'i jaabi alaba anw y'i jaabi anw y'i jaabi alaba bato masa foyi tɛ ka fara e ala ɲumanba min kan anw ye e jaabi e ka dɔn k'a fɔ tanoni ani wale ɲuman dɔn ani foli bɛɛ ye alaba kelen pe de ta ye anw y'i jaabi dɛ ayiwa Makan kafiru mankan bɔra dɛ nin tɛ bɛnkan in dɛ an n'aw bɛnna min kan o tɛ ɲɛ dɛ anw ka man ka kɛlɛkɛminɛnw to so an bɛɛ bɛnn'o kan Bilali bɛ lagɛli la awa socɛw caman mankan bɛ ka bɔ pa ko kana kɛ janfa ni bengali ye dɛ anw dun silamɛw hali ni kɛlɛkɛminɛn t'anw bolo anw bɛ kɛlɛ kɛ dɛ an ka nin ko in lagɛ nin bɛna laban cogo di الزموا أماكنكم لا يستفزونكم هذا مرادهم لا تتحركوا aw bɛɛ lajɛlen ka to aw jɔyɔrɔ la maa si kana jigi maa si kana bɔ i nɔ na ninnu nana provoquer de la u bɛ provocation de la aw kana t'u ka laɲini ka aw sɔrɔ dɛ Bilali be cɛw ɲɛ farafinkɛ alakira ka porte-parole sallallahu alayhi wa alihi wa sallama silamɛya ye farafin bonya dɛ foli b'i ye Ni ye provocation ye ni ye anw provoquer tɔ ye a ko i jɔ aw k'aw jɔ a ye sabali aw kana ci ka kɛ ninnu na a y'a fɔ diɲɛmaaw ye ko nin de ye silamɛya ye sabali dina kodɔn dina muɲu dina anw tɛ bɛn maa kan i bɛ bɛn anw kan anw bɛ mɛn ka sabali kɔrɔ
meniya damatime kasa dana an b'a yirila k'a fɔ ala ye masa ye dɛ ko ala bɛ yen ko de y'an bɛɛ dan ko ala kira ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni maa o maa bɛ alaba in fɛ k'aw kana baya kɛ yirisu in jukɔrɔ a ye na layidu ta ala kira ye k'a fɔ tɛ ala kira janfa nin yɔrɔ la aw b'a dɔn k'a fɔ baya tɛ silamɛya donkan ye silamɛya donni condition tɛ baya ye layidu kan de ye min n'a turulen don a kun kan anw ka farafin jamanaw kan yan nɔ a ye na layidu ta ala kira ye k'a fɔ kɛlɛ gɛlɛya a n'a nɔgɔya bɛɛ aw tɛ boli aw tɛ janfa kɛ nin ye ninnu kɛtɔ ye ka layidu ta yiri in jukɔrɔ ka f'u tɛ ala kira janfa o ye baya fɔlɔ ye silamɛya kɔnɔ dɛ a filanan bɛ na kɛ o ye maka minɛ don ye dɔw fana bɛ na layidu ta bari kafiri musow donna silamɛya la u se t'a la jugo bɛ jugo la k'olu tɛ se k'o dabila fo n'olu y'u kale a kan dɛ ala kira sɔnna u ka kala kan aw b'a dɔn k'a fɔ tigi ninnu bɛɛ ye silamɛ ye dɛ jihadiw kɛlen kɔfɛ san joli silamɛya kɔnɔ bayago kuma sɔrɔla k'a fɔ k'a ye na layidu ta silamɛw an ka diinɛ fɔ a fɔcogo la n'o kɛra anw bɛ kisi diɲɛ kɔnɔ anw bɛ kisi lahara ɲɛsiw kolen ye k'u to yɔrɔ in na sahabaw sigilen don k'u ɲɛsin ala kira ma zeyidu ko k'a bɛ n'a fɔ ko makankaw bɛ ka na bɛnkan dɔ la dɛ Muhammad bɛnkan min ni a ɲinina Kuresiw fɛ ko k'a tɛmɛ e n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a dir'i ma est-ce que i sɔnna ma i sɔnna bɛɛ lajɛlen ma wa ما هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم لا أعرف هذا nin ye mun ye bisimilahi rahmani rahim ne tɛ nin dɔn o jɔsi ka bɔ yen a sɛbɛn bisimika allahum ما تصالح عليه محمد nin ye bɛnkan ye min bɛna tɛmɛ muhammadu ala ka ciden kan cɛ ko ni ne tun y'a dɔn ko e ye ala ka ciden e ni ala cɛ anw b'aw faga o jɔsi ka bɔ yen فليكتب هذا ما تصالح عليه محمد ابن عبد الله a sɛbɛn ko nin ye bɛnkan ye min tɛmɛna muhammadu abdulayi denkɛ ni suhaili cɛ buna amri هو الأصح nin de t'a fɔ cogo ɲuman ya ne hakili la nin de jɛlen don dɛ tardi aw ko di يرجع محمد وأصحابه ni sen na muhammadu n'a ka cɛw ka segin ka bɔ makan ka taa u ka so مكة هي ديارنا makan de y'anw ka so ye so wɛrɛ b'anw na makan kɔ نخرج لكم عن san wɛrɛ aw bɛ na aw bɛ don makan anw bɛɛ bɛ bɔ makan ka makan to aw ye aw bɛ tile 3 k'a kɔnɔ muruw ka to a foroko kɔnɔ aw bɛ na aw bɛ tile 3 kɛ bɛnkan y'o ye نتصالح على وضع الحرب عن الناس 10 سنين يأمن فيها الناس ويكف بعضهم عن بعض nin de ye bɛnkanw ye ni aw sɔnna nin ma kɛlɛ bɛ bin ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ san 10 kɛlɛ tɛ kɛ anw t'aw kɛlɛ aw kana anw kɛlɛ ونحن أيضا anw tɛ s'aw ma aw kana se anw ma وإن من أحب أن يدخل في عقد محمد دخل فيه o waati kɔnɔ n'a ye maa min ja ka don ala kira ka diinɛ na i bɛ don a la anw t'i bali ni maa min yɛrɛ fana ja ka don kafiriya la i bɛ don anw ka diinɛ la anw t'i bali فإن أبيتم n'aw banna nin ma walima ni a ye anw tɔɔrɔ ka tɔɔrɔya lase anw ma ka bɛn anw kan walima anw dɛmɛbaga dɔ aw ka bɛn olu kan bɛnkan in anw b'a wuli an bɛ bɛnkan tiɲɛ 10 سنوات nin yɔrɔ la farafincɛ bilali kan to san 10 ka sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ a ko kira anw ma ko b'o waati la o waati anw na maaw wele ka taa ala ma anw na diɲɛ bɛɛ k'anw sennɔ ye ka silamɛya tiɲɛ fɔ maaw ye nin ye anw jɔlen ye alakira muhamadu alayhi salatu wasalama a ka misiri da la n'o y'a siso da ye anw bɛ ka ciw kɔnɔ nin ye dawa daminɛtɔ ye nin ye kira ka message ye n'o ye risala ye a carinni daminɛtɔ filɛ dɛ a ko nin ye alakira ka lɛtiriw de ye ka taa diɲɛ masakɛbaw ma a bɛ k'u wele ka taa silamɛya ma a ko message fɔlɔ o bɛ taa iraki jamana kan romɛw ka masakɛ a b'o d'o ma filanan o bɛ taa kisra o bɛ di farisiw ka masakɛ ma a sabanan a ye taa n'o ye mokawkas a ye taa ala k'aw ɲumansi ala k'aw kisi a ye taa ala ka jɛn kɔnɔ nin ye anw ye tiɲɛ kan cikan jumɛn bɛ anw bolo ala
ba ala mi sangolo danga dugukolo dan an bɛɛ bɔra ala ba min yɔrɔ n'anw bɛna segin a yɔrɔ ala min ka message a ka ci la baarali n'o de ka bon ka tɛmɛ baara bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ karamɔgɔw diinɛ laselaw a y'aw cɛsiri a ye cɛsiri jalaw caya an k'an yɛrɛ bɛɛ di ala ɲumanba in ma foyi man bon ka tɛmɛ silamɛya diinɛ kan ni san 10 in kɔnɔ alakira alayhi salatu wasalam a ka cɛw carina dugu kɔnɔnaw na burusi kɔnɔnaw na kungo kɔnɔnaw na u bɛ arabu wele ka taa ala ɲumanba in ma u bɛ silamɛya ɲɛfɔ maaw ye dɛ u bɛ diinɛ tiɲɛ ɲɛfɔ maaw ye a ɲɛfɔ cogo ɲuman hakika la a ko silamɛya tɛ siya woloma diinɛ ye wa maa man fisa ni maa ye silamɛya kɔnɔ de y'a to alaba b'a fɔ adamadenw ne ala ye aw dan k'aw kɛ kabilaw ye k'aw kɛ siyaw ye cogoya min na aw ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka caya aw ka dɔn k'a fɔ maa min ka bon aw la maaba ala yɔrɔ maa min bɛ siran ala ɲɛ ni aw bɛɛ ye dɛ arabu ma fisa ni maa ye maa ma fisa ni maa ye silamɛya kɔnɔ aw na maaba ye jɔn ye ko min bɛ siran ala ɲumanba ye min ye ala ka danw sigi ka danw to a nɔ na k'ala ka fɛwuriji bɛɛ lajɛlen labato ni fana b'i kanto ninnu ma ko ala ba ko ale ala ka bonya n'a ka baton kɔfɛ a sɔnna i ka maa min labato ko i masa fila ye dɛ ko hali i kana pɛrɛn u kunna k'a fɔ of wa k'i ka ala diliw ye k'a fɔ ala hinɛ na i ka hinɛ woloba fila la dɔw ma filan wɛrɛw yɛrɛ la u faw n'u baw kɔ dangaden sen tɛ sɛfan ci dangadenya ma ɲi silamɛya ko k'aw baw bonya k'aw faw bonya ko ala kɔfɛ maa min ka hakɛ b'i kan na ko i fa n'i ba ye ni fana b'i kanto ninnu ma ko ni maa min ye lahara ɲini ala b'o d'i ma mɛ n'i ye diɲɛ ɲini ala bɛ diɲɛ d'i ma mɛ jɔyɔrɔ t'i ye lahara don ko ala ko ale tɛ maaw halaki k'u minɛ ni foyi ye fo ni u yɛrɛ kun ye halaki min ɲini k'a lase u yɛrɛ bakun ma anw ka tɔɲɔn ɲɔgɔn tɔɲɔn bingali gɛlɛn o de bɛ k'a to ala bɛ dimi anw kɔrɔ ka halakiw jigin anw kan bi nin kɔrɔ ye ni diɲɛ gɛlɛyala anw ka bi gɛlɛyaba in anw k'an yɛrɛ kun ɲininka dɛ anw yɛrɛ ka ko laɲiniw don ka ɲɛsin anw yɛrɛ kun ma dɛ ni fana b'i kanto ninnu ma ko alakira muhamadu alayhi salatu wasalam y'a fɔ a ka kumakanw na ko aw bɛɛ lajɛlen b'i n'a fɔ bɛɛ kan gɛnna wa laharadenw bɛɛ bɛ ɲininka i ka bɛnkan kungo la dɛ ni kuma in kɔrɔ ye mun ye dutigi e bɛ ɲininka dudenw kungo la alikiyama don i furumuso ni wolodenw baarakɛyɔrɔ la patron e bɛ ɲininka i ka baarakɛdenw kunkolo la alikiyama don dɛ u ka selikow kɛra cogo di e sɔnna k'u bila u ka seli wa seli seli y'a f'u ye wa e ye diinɛ ɲɛ f'u ye wa e jɔyɔrɔ kɛra mun ye i ka marafɛnw ka ko la silamɛya sira kan kafiru bɛ yala Khalid bin Walid a bɛ yala a bɛ wajulu yɔrɔw lamɛn dɔɔni limaniya a bɛ ka don Khalid dusukun na dɔɔni san 10 in kɔnɔ wallahi Quraishu maa ɲumanw ala ye minnu da alijinɛ kama olu bɛ ka miiri ka tasi k'a dɔn ko kira ta in ye tiɲɛ ye ko silamɛya in ye tiɲɛ ye ko ko diinɛ in de bɛ laban koyi ko nin ko Muhamadu ta in de bɛ laban an tɛ kɔn ka gɛrɛ belebele in na wa nin ye anw ye Madina kɔnɔ nin ye cɛ dɔ ye dɛ suruku tilefɛ ye Khalidu e bɛ sɔn ka ye silamɛw ka dugu la ka ɲi bɛɛ da silamɛw kan nin ye Khalidu ye dɛ bɛɛ y'i jɔ k'i ɲɛ curun dɛ Uhudi cɛba filɛ cɛ min ye tasiri silamɛw la a nalen filɛ dɛ cɛw kuma i nana i bɛ fɛ ka minɛ tuguni ka taa ɲɛ de ya ne na kan zena o ye a ka ne minɛ ka fara aw kan alhamdulillah cɛw bɛ ka don diinɛ na silamɛw bɛ ka gɛrɛ nin ye Khalidu ye munumunu na cɛ dɔ y'i ta fɔ kɛnɛma Khalidu donna alakira kan alayhi salatu wassalam أشهد أن لا إله إلا الله ni ye anw ka silamɛya donkan ye donka wɛrɛ tɛ silamɛya la ni ye donka wɛrɛ mɛn a la o ye maaw ta ye diɲɛ bɛɛ bɛnna min kan Khalidu y'o de fɔ a ko n bɛ seereya k'a fɔ maa tɛ ala ko wa n bɛ seereya k'a fɔ Muhamadu ye ala ka ciden anw kɔntanna Khalidu kɔrɔ nin yɔrɔ la Bilali y'a fɔ Khalidu ye ko min b'i kɔnɔ silamɛya yafalen n'o ma i ye kɔrɔlen minnu kɛ ka tɛmɛ olu silamɛya yafala a ko alakira ne ɲɛ b'a la ne ni n ka fini da gɛlɛnbaw sigilen don fini ɲɛnama yɛrɛ tɛ kana ta i tɛ nin minɛ Khalidu o to yen kira y'a yira anw na k'a fɔ diɲɛ nɛɛmaw tɛ laban diɲɛ lɛɛma tɛ foyi ye alikiyama de ye ɲinifɛn ye Khalidu ko alakira yafa n ma ne nana sigi i kɔrɔ ni n ka bulanigɛ da Usula musoya gindu bɛɛ lajɛlen sinsina ani juguya bɛɛ lajɛlen lakarina
do bele babel musula na de em ka usula ne ka usula e ka usula anga adama de ya mawo bela jelenya na boli usula wa akabo ko yoro ere ni ye a shek baisa dugure furu muso ka usula glanende balma muso on be bitain joni yoro na risala alakra muhammad alayhi salatu wassalam kan yenmaya filmu atako worona amba fo alaka wolonvlana yiraneni aula ni e filmu ye min na yan kale akan alaka dine kira kanu islamia kanu ko fanga yira islamek duna wani adam lelende nan klara nina alakira kan yenmaya filmu jawma wore bambulo khalidu tawbe sahaba tawbe nabi musa nabi isa ibrahima ni bebe na nyefo awye ni chuya nununa insha allah aw balma kefe ba isa dukre a sheikh yakuba dukre dinge amba fo amba barkada amba fo assalamu alaikum wa rahmatullah والله لا نقاتل إلا بأمر الله ورسوله أنو كيرابا محمد عليه الصلاة الله والسلام أيافو أكاكما كونا أوye كي كلمانيات دفا أبدان فيكا كي علي كرافي كاتمي إفاكا كاتمي إباكا كاتمي ولدونكا كاتمي كفن بلا جلنكا سلامي چه سلامي مسو إبتنوا ay laydudi aw maka laydudi alama kira muhammad alayhi salatu wassalam kanu enseigne folimi amba don dusukuna ayaw abone anga page bekan o ka ni video nunu charina oba ka kira fe na obe fika kwa kira ka histoire do barka sabuke niya mebe ke mugo fe o yasro yaka histoire do ne al alaba yere akode anga ini kale don pour ka anga se kale bato ni mali do be se ka bato tugudi جمعية المهاجرين الإسلامية l'association Al-Muhajirina Al-Islamiyya International جمعية المهاجرين الإسلامية l'association Al-Muhajirina Al-Islamiyya International Naube wajulu hakika ko aye a Sheikh Baisa Dukure lame walma oko abonné anga page kan Facebook kan YouTube kan réseau sira bela jalen kan walma aw kan ka numéro ta munu flaw nyekoro pour que aw ka siganga kuna foli to bela jelen soro al muhajirina hakilna kele nglina kele ala ka dine be demeni tie die kono togodi ni di ala tay ambe kira minu ko yani anjigi be kira minu ko kira beni kamana gande joleno alkema don keneka ashita do kale be la baisaru re ko nimbe wajulula alhamdulillah wala ilaha illa allah